بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين با اتني يري كو جوغدي ko wafsa ko kafsa ikakenewa awo dembeya abi ini wati amba do ko ngi ñiga ko e ñare bi bomi ko e ñare bi bomi ay dugu fla fone ko bu bodul dugu fla ay dum ñu fi neer do ko ñene ko me ko ngi ñiga kay bu bo dugu ñone ne bo sira ko ayo fo sira ko ñari ñare yama ko abbo sira ko ñare ko parce que ñare chrétien bu bo dugu fla de la lu fe awo voilà ay dugu sa koroni yoro de fone aflana borno ko ñere ko sa tonimba Tonimba est-ce que bon en tout cas dugu fla de fone ko ñare mumbe isadina la olu bo yoro de voilà otewa ko nga foi ka tabara pour ka toki kala pour ka ngana toka yini ga ka foite itado ko nga ta foi abi boy abi bo misran sigi nyondo ale fane ñara ko le bo ko tutu ga boy ha côté de ñame ama foi bismillah ko bu cugodi ko wafsa wati bi cugodi akafsa akafsa bamano ko ni san chana ko mati kalo jati ni sa nyagamina jatete don kalula mene emuna ko ni ko nyagamina fen dawbe olu tsega jate mene parce que nyagamina lino ala ko ni da fatigala ni kelen to lendo babe tu faita fe ka kelen ni emuna abi na fo sisa par exemple itaso mo ba fo sisa ko kulu do be u cheneno par exemple ça na journaliste to fo ko mali journaliste te manka ya be fenchama me fo mais itaso mo ko dama doni ndron olu kama bebila gushi Allah akbar awo ko tiga telen kelen ko so ibi da tiga betu awo mo ko kelen kama ibi be gushi bere kelena akobana ko mam me tiga jeni ko muso me tiga jeni ko mama nga da kono laje jume ko muso bu mi tiga jeni imanga da kono laje ay kanu laje de emuna iya ndi tiga jawi do nyumine iya ko ni pro bolo be tiga la go jeni iya go bi to gidala magana idala magana ito di tiga irana ito da kono laje o de ko muna ko halina ba kelen ngona ba da ngomuna ko ba leje na mo la na o te jagwa ya to obliger la jagwa ya kana nene o est-ce que to la côté ko muso mi tiga jeni mama ngo da kono laje ay da kono ti laje de ak laje ay bismillah kuma famu biye tarata namu juin kalo kile mugan ani sheki samba flale mugan ani fla tubarakallah ala kan tile here la ami ala ka wati wara ira anna ami otewa ani fatu sigilendo madame Sanogo Fatou Fall asigilendo leso o e faso ka fasriye afrate folo munde baka e sora le kuma no faminga odi ka demetara nyeshi chama cha fagama o kuma konnana ko matan duru boyongo olu koni tamara ka bo gine konankiri ni kana Bamako we kle bisaba ani duru de kon kesirala tamaka la nyine femie o de ku ka jenroya le ni deme kon takanya shi mali koni ma ko folo koni ubisiminara chama cha fanga koni nyamo feni oye asimi goitai esor alibi ani alebeto no wan fe ale kuma ne me defu ko ale baro koni damne na kunungo mali ale yoro chamana alibi ani esor beto no wan fe yera ka fo mi metalike mali koni konna na la sigide munu me anyo e jamana wore la sigide on koni e olu koni ni metalike ministry mi nyashinu no mali ni jamana wore ko yon na bol manu abla jopolu koni nyoinga nyoin sen fe anga la sigide ko foli munu me anyo olu koni ayira ka fo ko olu koni nimisi wasa koni soro chama fanga moko olu koni ka bara tabulo ola reporter mouveau reporter ale kuma le no ko bamancha wale mini o kera jala sagu kaw olu fe no ko minisma mo ko ni ka sekesegel kelo ko ni wille no ka joko ni game wakati mina ekosisa wasa ko chen obseka don choko mina reporter ali biani abeto no wan fe mi metalike lani gajaga kai mara ko ni ko na jomu sidibe ko ale ko ni goshira ninga abali ko ni akata aka furu fena ko na ninga sega sene okay reporter ale kala seldu l'indicateur de renouveau ale kuma na mun kan biso modaina de ale ko wamta farako kaw olufe no ale ni mama daga yera ka fo bamanchi wale ke bo ko ni kembe ka kangarda ko ni ganya ni dugula mo ko ni ku ka dugu ko fole no ko ni bla
Indicateur du renouveau ale ka laselido sisamta katika olufe no ira ka fo olu kon ka glomi rodo kon na ko mangando kon temena do ni nyon cho kera sababu ni mafla kon ni bonena anina. Indicateur du renouveau alibi ani abetu nyon fe sisamta masina ka olufe no ayira ka fo ko lakana balia kon ni mimbe no ko akoni be ka gela kon ni lo sene kon ni na masina ka olufe ami wakati na iku 600 ko maute ka segata uka furola ka senege ka sabuke la kana balia uye. Indicateur du renouveau alibi yani abetu nyon fe ayira ka fo donc li dala mimbe ni abi fama ko van guitar ale koni furumso koni willeme ka jo koni ka mokati mna ko saka wolo mada koni ke ko ban manga ton koni ka dema koni taka anyashi achema wasa abseka bokka sula chugo mina ko abe kaluna ni boyango bo ko akoni amnene do. Indicateur du renouveau alibi ani ale beto no fait ira ka fo metalike ko sous-préfet mununi olu koni nomina a wakati koni maja ni olu koni nomina kosanina okumu kona na Musa Mara ale koni wole mada koni kanyeshi chama chafanga nyamugo mamunu koni nomina usekata uka sigida kufolen koni na ninga baro koni damine wasa sigida kufolen moko upseka lafia koni soro ka sabu ke ko ukwa nyamugo we suruya ulani o administration moko oluye. Indicateur du renouveau ale ka la selido. D'abord, l'indépendant est quoi d'ailleurs? Indépendant ale kuma no minga ko bi sogomada ina chama chafanga ale tabulo koni ni oye kalata kuma oye ni oye chronogramme des élections o mun konnana wasa gele amin koni taleno kanyashi malima ni oye sido moko ka sanction fokata se UEMOA ma obsega wuli chogo mina odo mun konnana ministre de l'administration territoriale ale koni politique moko wale ni société civile moko koni wele bi sogomada ina ka nyola je koni nge wasa bemsega ke folila wala metalike sida wale ni UEMOA oluka gerante mbe ferepsega soro o wulila choko mina. Indépendant ale ka la selido alibi ani indépendant beto nyokon fe ale ya iraka fo ko bamancha wale min kon kera dogokun temene banganska oluka marala mingera sababu ninga ma keme alin bisaba ani fla bonawnina communisme mo ka sege kelaw koni sele no teranga mo katimna ikusa wasa kaseka ko chen kaseka udon choko mina. Indépendant alibi ani ameto nyon fe mamununi olu koni barabla ninga uka hake koni to uka chage dawla ni oyi compresso yi olu koni wuli kajo koni na me wakati na ikosisa wasa uka hake ubeseka segi umachugo mina wa iraka fo uka hake koni beta sefa war milliard tan ani shekin koni na. Indépendant aleka la selido. Le républicain que la seli jume républicain ale kumaleno mimetalike chronogramme des élections ale fena kumaleno okan mun konnana ko politique mo ale société civile mo koni weleleno bi so madaina ministre de l'administration territoriale mo koni fe wasa upseka siga foke ninga benkelen koni ma. Républicain ale ka la selido ali biani républicain beto no fe ale ira ka fo wasa sedao ka kerentan koni ni obsega wuli to mna hukumu konnana ko muso koni fene wuli ka jo koni ninga delegation do koni ci agara kaw olufeni o gana fabaye wasa sanction ko fole absega wuli to komina. Le soir de Bamako wula ambi famo da fele folo. Soir de Bamako ale kumaleno feminga o de ye kalata ko ta hukumu konnana yelama min koni dona o shara ko lani o ye loi électorale koni ko o koni bolono blalen koni asimi goita koni fe ko o koni kofe ko premier ministre no shogel ko kala mayga ko ale koni kayanga walan seme. Soir de Bamako ale ka la selido ali bi ani soir de Bamako beto no fe sisa amta kulukuro ka olufe no oluka impôt konnana hayira ka foko barakelo koni diminono ambe wakati na iko sisa. Soir de Bamako alibi ani abeto no fa yira ka foko bamanchi wale kabo koni meka fero kuro koni tige wasa koni anga findi la ka yoro mina ubsekata dangarika o yoro mako odula choko mina. Soir de Bamako aleka la selido amna kuncheni Mali tribune kuma mbisa miala obi tribune silikanya finya katana Mali tribune nam alef maluno feminga ode poni alinin gausira ko wakati jumena koni ko o gela ko folon koni ko o bna wuli ka boy ningal koni tanguneno o jabitembulo ali biani Mali tribune meto no kon fe
a yira ka fɔ ko sɔnni kɔni Mali ni CEDEAO cɛla kɔni ko sisi jɛman kɔni bɛna bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ o b'a yira ka fɔ ko sɔnni ko bɛɛ bɛna kɛ ko la o kɔrɔ logo minɛ ka ban voilà tɔtora sisi jɛman ka bɔ ni sisi jɛman bɔra o ko logo minɛ ka ban n'i y'a mɛn sisi kɔni c'est que tasuma de bɛ o non sisi filɛ o sisi finman bɛ ko jɛman sisi finman ye logo minɛ daminɛ t'o ye awɔ sisi jɛman ye logo jɛnna ka ban a tɔ ye kɛra mun ye voilà tasuma goni o fana banna donc an bɛ taa Bugurujɛ la awɔ o tɛ wa ko tasuma ta yɛrɛ tasuma bamananw bɛ se kuma na dɛ n'ale jɛ ta bɛ suma ta kɔni tɛ suma ni ta suma ne kɔni a bɛ kɛ finfin ye o kɔni ta kɔni tɛ suma ta bamanankan na u b'a fɔ goni bilenman o kalama mais ta sumalen n'ale jɛ o ye ta ye tuguni an bɛ ɲini an ma ko ɲɛɲini ayi a t'a ko ɲini o a faamu foroba kuma de don ko mɔgɔ aw bɛ taa tasuma suma ka na n'a ye k'aw mɔgɔ ɲani dossier ye o b'a fɔ tasuma o de tɔɔrɔ a la sinon ta tɛ se ka suma comme ni mɔgɔ b'a la ni dɔ b'i fɛ n bɛ taa ni n ka dossier ye n b'a suma ka na n'a ye ko tasuma i b'a suma ka na n'a ye o de kɔrɔ sinon ta kalama bilenman o goni ta tɛ se ka suma dɛ ni ta ka suma i bolo da la k'ale jɛ n'i bolo da la i b'a dɔn a tɛ suma tiɲɛ la a tɛ suma o de wa o don e kɛ ɲaare ne ni Bakari bɛ kuma na ko denmisɛn cɛlen don ko bi bangebaaw de cɛlen don denmisɛn ma cɛn n'i y'a ye denmisɛn cɛn bangebaaw gololen don o ye tiɲɛ ye anw gololen don o ye tiɲɛ ye mun kɛra anw na mun fɔra anw ye u y'an dilan cogo min na an m'an dilan o cogo la n bɛna misali dɔ d'i ma i bɛ Mali circulation ta naamu a kojugu kɛbaga fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ cɛkɔrɔba a bɛɛ cɛkɔrɔba a nɛni juguba bɛɛ cɛkɔrɔba a bɛɛ cɛkɔrɔba mais ni e ma misali ɲuman yira e kɔni tɛ se k'a fɔ k'i bɛ taa den kɔni kuru circulation na a cɛnnikɛla bɛɛ cɛkɔrɔba siga t'o la mais n b'a fɛ ka mun fɔ denmisɛnw ka waati la fɔlɔ fɔ an waati la denmisɛn tun bɛ mɔ a tun bɛ mara a tun bɛ dilan so kɔnɔ yan'a ka taa kɛnɛ ma a bɛ dilan cogo di dumuni yɔrɔ la denmisɛn bɛ tile da yɔrɔ la jogo yɔrɔ la parce que n'a bɛna an ka denmisɛn la mun de bɛ kɛ a bɛ fɔ an ye ni dumuni waati sera dumuni kana sigi k'a sɔrɔ aw tɛ so kɔnɔ awɔ n'a sigira ka sɔrɔ i tɛ a bɛ dun ka ban hali n'a tɔ tora i t'a dun an taara yɔrɔ o yɔrɔ ni dumuni waati sera an bɛ segin so a fɔra n'aw segira so ni dumuni sigira tant que dutigi mana manga bolo manga sisan ni ne mana u b'a fɔ président do u b'u ta bɔ ka t'i ta to yen e mun ye dugutigi t'i kɔnɔ awɔ ni nana n'ala ma fara k'i b'a fɔ sogo ban denmisɛn y'o dun donc ni cɛkɔrɔba de nana dumuni bɛ sigi tɛgɛko ji bɛ bila ni tɛgɛko ji bɛ kɛ a tɛ kɛ impoli la mun bɛ kɛ dɛ dɔgɔnin bɛ y'a teliya ka tɛgɛko kɔrɔkɛ ɲɛ fa t'i la n'i y'o kɛ u b'a da i ɲɛ kan i bɛ na i bɛ tasa da de minɛ cɛkɔrɔba b'u tɛgɛ kɔ cɛkɔrɔba b'a ko fo dɔgɔnin laban dumuni bɛ da yɛlɛ n'aw bɛ tasa da de minɛ ka kunbiri fa t'aw la k'aw ɲɛ jɔ ka cɛkɔrɔbaw lajɛ ni i tɛgɛ bɛɛ don i da la u b'a da i ɲɛ kan kuma tɛ dumuni cogo la n'i ye dumuni ta ni dumuni bɔ ko kuma wari b'i tɛgɛ la u b'a da i ɲɛ kan o tɛ wa a ma ban dɛ n'i bɛ na salo o fana u b'a da i ɲɛ kan ko dumuni kɛ kana na salo n'i bɛ haraba kɛ fana i bɛ dumuni kɛ n bɛ taa Bakari kɛrɛfɛ n bɛ taa kɛrɛfɛ u b'a da i ɲɛ kan ko dumuni kɛ i kɔrɔ dumuni kɛ i kɔrɔ fa t'i la i ka sogo ta ni cɛkɔrɔba ma tila ni cɛkɔrɔba tilala ale bɛ sogo tila k'a kabu n'i y'a ta mun b'a la i b'o dɔn ni tilala fana a bɛ na hali aw fara e tɛ se ka wuli ni cɛkɔrɔba wuli hali i fara i bɛ sigi ka tasa minɛ ni cɛkɔrɔba wulila n'an bɛ dumuni na ni dumuni b'a fɛ ka ban an ma fa kɔrɔkɛ wuli ka to dɔgɔnin bolo mais dumuni bɛ wuli k'a to kɔrɔ o m'anw jate o la o tɛ n'a banna dumuni min bɔnna an b'a tɔmɔ kelen kelen an bɛ ji ta n'an tilala buwa barika ma barika denmisɛn jumɛn de ko bi o b'a fɔ a kɔni a dɔgɔyara ni tile fana sera n'a ye dumuni kɛ o b'a fɔ an ka dɔ k'an dan ka lafiya bɛɛ bɛ dɔn fo lasara de i bɛ wuli vers 16 heures wagati i bɛ wuli ni su fɛ dara ni tile fana duma o b'a fɔ an ka taa n da mais sisan denmisɛn de b'a la ni cɛkɔrɔba dara olu bɛ bɔ o denmisɛn kɛ cogo di non cɛkɔrɔbaw de don cɛkɔrɔbaw de tɛ yan n'i ye nɛni jugu kɛ o b'a da i ɲɛ kan sisan cɛkɔrɔba yɛrɛ dutigi de bɛ nɛni kɛ so kɔnɔ n'i ye nɛni kɛ ni denmisɛn ye nɛni kɛ mun fɔ de ni denmisɛn ye aw bɛɛ kelen ni cɛkɔrɔba yɛrɛ kɛra julajugu ye ni denmisɛn kɛra julajugu ye cɛkɔrɔba bɛ kuma a tɛ kuma kuma filɛ nin ye donc bi denw tɛ anw yɛrɛ bangebaaw don an kana baga di denw ma denw ka d'an ye kojugu sisan voilà den tɛ se ka bɔgɔ
ni dembogo ni muso ya nye kumi bato ni balme ke dembogo ba yira ka dente ba ba ka fari suno folla si dala bede mu fenga di jere de betay ol amoro do mais de ni ichira kenema ate shila ina anyaji ka neni bakari na nya fora u ba do faraga segi meka ka neni bakari kadija ni ne bakari dengo shab so ka tan trojem na aya attention quand même merci le